dɔgɔkun anw nisɔndiyalen bɛ ba bɛ aw bisimila renouveau ka kumakɛ so kɔnɔna la walasa ka kunnafoni ko o walawala ani ɲɔgɔn cɛ a tɔgɔ dara ko 7 sur 7 ka sɔrɔ kɛ ale aw ka dɔgɔkun kuncɛ jɛmukan ye min bɛ jamana kunkankobaw bɛɛ la salon k'olu kɛ bakuruba ye k'a da kunnafonidilaw ɲɛkɔrɔ u ka se k'u hakilina di a kan an b'aw fo k'aw waleɲuman dɔn aw minnu b'an lajɛ renouveau télévision sanfɛ aw minnu b'an lamɛn arajow sanfɛ arajo renouveau ka fara arajo Nyeleni Segu ani arajo tɔɲɔgɔn fɛn fɛn ni olu bɛ anw ta walasa u ka sigidala maaw ka se ka nin babu ninnu mɛn an b'u kelen la bɛɛ lajɛlen fo k'u waleɲuman dɔn u ka danaya la aw minnu bɛ anw lajɛ bɔlɔlɔ sanfɛ an tɛ ɲinɛ aw kɔ i n'a fɔ aw b'a kalama cogo min dɔgɔkun o dɔgɔkun kumakun olu de bɛ bɔ kumakun bɛ tali kɛ min kan nin dɔgɔkun in kɔnɔ o ye ka fɔ min ye jɛkulu dɔ ye a bɛ ɲini ka na san 10 ɲɔgɔnna bɔ olu bɛ baara dɔ kɛ san o san min ye ka jamanadenw hakilina ta jamana waɲaw kan u ka nin baara in a bɔra alamisa tɛmɛnen an bɛna takuru ɲɛ kelen fɔ a ka maaw hakilina ye min ye a baara yɛrɛ kan n'an bɔra yen nɔ dɔgɔkun in kɔnɔ dabalibanko kɛra min ye o ye k'a fɔ ko maa dɔw y'a laɲini ka fanga dafiri kɛ a ko kɛra cogo di kunnafonidilaw bɛ mun kalama a ko la n'anw tɔw t'o kalama u bɛna o da an tulo kan jamukan in kɔnɔ Mali ye a laɲini kɛ nin dɔgɔkun kelen in kɔnɔ k'a fɔ ko nin y'ale kɔdonne G5 Sahel la a kuma cayara nka dɔgɔkun kuncɛ in na an y'a ye k'a fɔ kunnafoni wɛrɛw bɔra la an bɛna nɛn don olu ni ɲɔgɔn cɛ walasa ka nin baro ninnu kɛ an ka maa wele don Ami Baba Cissé ABC journal Le Figaro ka fara min ye arajo Sahel o maa ɲɛmaa don Ami Baba Cissé i ni sɔgɔma. Kaba i ni sɔgɔma. Bi fo. Kan terikɛ kan fo. Mahamadou Kan. Parce que foli diyara a ye. Ale ka ko bɛ gɛrɛ ne ma dɔɔni. Ayiwa. N bɛ jangine fo. Ale fana bɛ tɛmɛnɛ kɛ yɔrɔ la don o don. Mais a t'i jɔ ka foli kɛ. I tɛ jɔn fosi. Bon ne ni mun tɛ bɛn o ye Basara de. Ala ka hakili ɲuman d'a ma. Ami. I ka fini ɲɛna i ka fugulan fana ɲɛna. O diyara a ye. An bɛ bɛɛ lajɛlen fo. A diyara a bɛɛ. Mahamadou Kan ka bɔ arajo Kiledu la Mahamadou i ni ɲankuma. Sami fo. Foli diyara a ye. N terikɛ ABC. Ka Basiro fo. Jangine lajɛbaga lamɛnbaga ka régime mɔgɔw fo. Vraiment an bɛ dugawu kɛ Ala ka segin Ala ka wuli yɛrɛ la. Amina yarabi. K'i yɛrɛ fo. Jangina Jara ka bɔ Peace FM na Jangina i ni ɲankuma. Mbaye i ni sɔgɔma. Aba. K'i fo ka n baro kɛ ɲɔgɔn tɔw k'u bɛɛ lajɛlen fo. A diyara u ye. Si Ami Baba Cissé kan fo ka taa se Basaro ma ani baara in kɔkɔrɔdonbaga bɛɛ lajɛlen an ka foli b'u bɛɛ. An b'u fo. Basaro Aidara ka bɔ Amapula Basaro i ni ɲankuma. Isa ni sɔgɔma. Bamanankan na ko dɔn ma dɔ dɔn ko dɔ k'o dɔn. Donc comme ale tɛ o kuma ninnu kalama an bɛ n ka foli las'a ma kɛrɛnkɛrɛnnenya la ko n'o ko Ami Baba k'a ni sɔgɔma. An bɛ foli di. Dɔw ko k'an ka jɛmukan in kɛra gɛrɛ ye ko siga foyi t'a la gɛrɛ de don k'a sɔrɔ ka jɛmukan in kɔfɛ an bɛ ɲɔgɔn ye ka ko wɛrɛw kɛ ɲɔgɔn fɛ nka o t'a bali an bɛ minnu fɔ contradiction b'a kɔnɔ walima a t'a kɔnɔ ɲininkali ko yɔrɔ ani kunnafoni b'a kɔnɔ kunnafoni t'a kɔnɔ n'o tɛ an ye gɛrɛ yɛrɛ de an b'aw fɔ k'aw waleɲuman dɔn ka sɔrɔ ka i bɛ fɛ ka kɛ dɔ wɛrɛ fo ma jangine fo ma technicien fo kɛrɛnkɛrɛnnenya la mɔgɔ minnu bɛ an lamɛn minnu b'an lajɛ fo las'u ma fo ka taa se radio direction mɔgɔ bɛɛ lajɛlen u bɛɛ y'i ka foli minɛ baro sigira ko ni sɔgɔma ni ɲankuma a diyara u bɛɛ lajɛlen an bɛ i yɛrɛ fo k'i waleɲuman dɔn Ousmane Togo ale bolo bɛ nɛgɛ karafe la ale bɛ ka réalisation kɛ Bintu Napo ale bɛ Sona Dramane Kone Dak ale bɛ Dip la ayiwa an ka kuma kunfɔlɔ bɛ tali min kɛ o ye Mali maître ye olu ye a babu bɔ ka bin malidenw hakilina ye ko minnu ye u ye caman fɔ a la nka an bɛ tour de table kɛ jumɛn ye an kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen hakili minɛ an b'a daminɛ Ami Baba Cissé i ye enquête d'opinion in ye jumɛn tora e hakili la ani fɛnɛ ni mun y'a to i hakili la ani i sɔnna u ka baara ma wa. Bon n'i ye gafe in ta k'a lajɛ ni bɛ baara in kɛ cogo dɔn surtout a bɛ kɛ jamana tɔnɔ na cogo min je pense que c'est scientifique ne kɔni je crois à ça en tout cas à 60-70%. Maintenant u ye fɛn caman fɔ ne hakili la a ma se yɛrɛ sondage ka kɛ Mali la pour que k'o dɔn n'a fɔra ko bon est ce que maliyɛnw bɛ Assimi fɛ ko o dɔnnen don ça o tɛ dogo la o tɛ dogo la gouvernement de transition bon hali ni fanga bɛ ka bɔ o la dɔɔni dɔɔni les Maliens sont d'accord avec beaucoup de choses du gouvernement donc fɛn caman fɔra mais min ye ne hakili minɛ d'abord an yɛrɛ ka baara hukumu kɔnɔ kunnafoni di hukumu kɔnɔ a fɔra ko maliyɛnw bɛ information sɔrɔ radio de la ka ca radio de la ka ca ko radio de jama ka ca ni bɛɛ ta ye oui mais o donnen de parce que i b'a dɔn mɔgɔw bɛ information sɔrɔ hali Facebook la ni dɔ ye information sɔrɔ dɔ bɛ e wele ou bien ka kan wele a kan ne ye nin ye Facebook la est ce que tiɲɛ pourquoi mɔgɔw b'o fɔ parce que u b'a dɔn mɔgɔw bɛ dans des médias connus reconnus télé ni télé y'a fɔ ni radio y'a fɔ mɔgɔw bɛ sɔnni sigi a kan kosɛbɛ ka tɛmɛ Facebook kan surtout que Facebook u t'a dɔn jɔn de ye jɔn ye n'i ye information bila
on peut savoir que c'est toi. Ni Kanu ben Basoro ni ben Djangena Bra ou non, ça c'est des journalistes ou que Barado. Mais d'autres ben non munu dolendo Facebook ko fait. Donc fen chama be blad adoyer be tien. Mais hani tien do et c'est ko tako la kaleo parce que si on te demande des preuves il c'est au profil nous faut. Donc au yoro là je pense que mo be ka fam don doni la radio, la télé, ça c'est des informations capitales. Hal ola mo ba foko journaux non comme ou te que journaux nous mais est-ce que au delà fnani ka foko mo chama ba ka source d'information mais sur la radio fait est-ce que à tes sociétés ka kalambalia fnani yoroni dégager doni fnani bon au yoro bala mais nya fo chogo mi parce que la radio est média et mini aller accès ka no wa abe fo ba wana ngal la on fait ka est-ce que au fnani to expliquer deux. Non, moi je pense que Kalam côté, si on prend l'exemple là sur RFI, mais tu connais quel média aujourd'hui au Mali ou bien en Afrique qui est non mais RFI Mali à radio là. Non, n'est pas de la radio la plus écoutée au Mali. Au Mali. Mais elle connaît la mêlée de Kosebeo. Pour te dire Tubabuka ou Tubabuka faux Kosebeo. Mais ce n'est pas une question de langue. Donc je pense que au Yorola, quand tu vois que moi vita à la main parce qu'il y a faut crédibilité de quoi. Oui. Donc c'est pourquoi à Kagele radio, une radio sérieuse, une télé sérieuse ou que Fendo faut minte tient quoi. Parce qu'il y a une chaîne de vérification qui est là. Mais Facebook là, dobe ou le drone, peut-être au Philippe c'est en Bessoro. Même nous journalistes là, c'est en Bessoro. En plutôt que fait un blanc. Donc c'est pourquoi Facebook ou bien WhatsApp pour nous Fendo bise ko bula Fendo fait Facebook ka avec fait WhatsApp la minti c'est que faut radio récent fait. Donc je pense que globalement au Yorona ça m'a beaucoup comment on appelle ça là. Maintenant au Yorodo Fanabeo ou Kumana Minismaka. Nous de Fongo il y a des choses tu n'as pas besoin de sondage pour ça. Donc on sait que Malion fana 10 millions de Minismaka Koro ani Barkan Koro ani fen chama. Mais on n'a pas besoin de 13% de la population de satisfait le Minismaka Barala 64% au loup ni son dialecte al doni Minismaka Barala. Bon chiffres non moi je laisse les chiffres mais je sais quand même dans la tendance dans l'opinion, on sait quand même que la majorité des Maliens n'est pas satisfaite. Donc, ce sont des paramètres, je pense, comme il y a un sondage, on est d'accord que c'est des aspects qu'il faut revoir et corriger. Mamadou Kan RF, mais Barin Keorola, du mentorat Hakila, ni est d'alendo, nous avons un sondage là. D'abord, c'est la fondation Frigir Sibet quand même. Donc, organisation de Diekono, Sérieux Boula, nous donnons ABC à Fotogona, nous avons Ruger et Barala, Sérieux Boula. C'est un travail scientifique à Yafo. Nous avons mis Barana et puis Moufou, parce que à nous avons Kamroka Bara qui a critiqué ou qui a saboté. Mais niveau initiative, je crois qu'il est temps qu'il y ait encore encouragé. Parce que Mali, on a besoin de ces baromètres-là, car donc, dans tel domaine, voilà. Je crois que ça aide beaucoup de personnes. Il y a beaucoup de leaders politiques qui ont dit que à vous de les opérateurs économiques à vous de et même les investisseurs à vous de parce que Djamana Tabolo, Malion Akilataire, c'est important. Nous tournons peut-être ABC d'autres, mais accord Kofo. Accord. Voilà, Morote accord dans ça. Article donc malimétrie il y a accord donné jamana mo chama ba kuma fo ba utado oui mo mu nyini ngana nyina fana ko ami malli kono. Nous sommes des intellectuels alhamdulillah mais c'est pas une fin en soi ça c'est-à-dire ngana ira bla karkando kono ina fo on drone malidi il bien mo kemejo il y a plus de 80% keme sarada mo biche ko utise gutoro sebeni kala mata ko la mu muti la ta ko la uti donc angulu fana kina tabunya am beka réflexion c'est que donc enquête la mu ko badini bala o re anga société fana refleo nanga na ansi gidura nga amiri wa isare do à niveau de compréhension à capacité d'analyse non c'est des Maliens ils vivent dans l'informel we wuli so ko tuka baraula on a un bébé malidien à beka hacker des clés ou la famille ta munu yore fo donc moi quand on critique ko blako c'est extrêmement important nous sommes combien de fonctions au Mali we are fou d'ailleurs la coûte accordo et coûte accordo et item utado et takuba ko kuma mvora ko yakuma de main utado et même G5 Sahel wa familialement c'est au niveau de la main ni Russie fora ou quoi wa ko Russie ko ni quoi wa ko dalemo la ko wa ko mercenaires terre ko c'est des instructeurs ko kala unanga armée kala mun jere ko so yang armée ils disent que 80% ils sont avec l'armée malienne c'est extrêmement important mais moi il marqué que c'est Assimi Goïta ko de transition fait mais mo kilimi transition na
112% de la population. Oui, Assimi Goïta. Je crois que ABC l'a dit, c'est extrêmement important. Parce que même nous ici, au sein du gouvernement, il y a certains membres au sein du CNT, il y a trop de problèmes. Mais Assimi quand même, comme l'autre la Bandao l'a dit, il est au-dessus de la mêlée. Donc le sondage là, il est réel et je crois que Anga Barakani sondage il y a clina et Kafoko Moro Baflani Kemen Sabani Binanani 2344 personnes ou les Ningara ka Tabamakula Fugata Kidal Menaka Tordini Jamana Fantan Flabella Djede. Vous voyez qu'en 2 semaines, non vraiment c'est un travail à saluer. Pour la presse, c'est normal, mon côté lecture que même nous les intellectuels, on est trop paresseux. Car papier on préfère écouter les revues de presse. Nous voilà, ABC a publié, ABC a pas dit Gandro, au rapport Gandro, allez résumer. Voilà, on est comme ça, on est très paresseux. C'est pas un pays de lecture, c'est dommage, parce que à un niveau Fanamaso, mais moi je salue quand même l'initiative et puis c'est très bien. Ça, il faut Ninalla, comme quand ABC comment qu'on fait. Mais précisément, on dit il faudra un adjectif à ma kebi. Il faudra qu'un enquête qui est en mode mars avril. Politique, comment en fait, les réalités d'aujourd'hui ne sont peut-être pas les mêmes chez nous. Donc, et la manière de faire l'enquête, je crois qu'ils ont pris pratiquement Mali, Doumisani, Mababe. Oui, Damado, Deninga, Tam, Dou, en fonction un peu de la population Taïwe Dromina. Oui, en fonction de cela. Donc, voilà pourquoi l'information d'Obé, tu rends compte que c'est-à-dire à taux très faible en termes de réalité. On va le dire comme ça, parce que mi pratiquement rapport manqué. C'est comment on appelle échantillonnage qui est sur quelle base. On a juste parlé un peu localité où la Moroduru, Morota, ainsi de suite. Mais à ça a un peu manqué, je crois, au niveau. Exactement. Voilà pourquoi le taux 0% pour la presse écrite. Quand vous presse écrite, la pose 0%, on est bien intéressé à comment une communication. Mais ne moye document qu'on a dit. Si préambule là, ni préambule t'adrons, ni document préambule au tout début à Sebenouno. Je crois qu'il y a Facebook. Facebook est troisième. Internet. Radio premier. Radio, je crois 37. Télévision 20 combien? 27. En tout cas, nous on a fait mon endroit, il va automatiquement. On rend compte que le taux de l'échantillonnage avait, c'est-à-dire la qualité des personnes interviewées, c'est-à-dire il permettait parce que quand je regarde un peu la presse écrite, toujours parution et pratiquement journaux Tchamamé Ferré. Donc voilà pourquoi c'était important, mais sauf qu'on est d'accord que Bamako est au taux concentré, parce que les journaux Tchamambé et tout sur les régions où vous avez pratiquement avec 24 heures de retard. C'est tout près. Ça va avec 24 heures de retard. Je crois que c'est encore inadmissible. Mi éditeur ou quand on barraque là pour que les journaux attendent pratiquement dans les localités un peu plus proches de Bamako. Je crois qu'au-delà, ils ont touché à tous les secteurs de la vie. C'est vrai que politico même intéressé, sinon ils ont parlé de la justice, la corruption au niveau de la justice. Ils ont parlé un peu des médias, c'est-à-dire secteur fouille qui est pratiquement mal là. Maldia Famba Bolo, corruption à Bopolo, donc tu comprends que pratiquement secteur baby il reste Ningalin Kolo. Maintenant, comme je l'ai dit, les questionnements c'était par rapport à l'échantillonnage, à qualité du manier et la formulation des questions. Parce que en termes comme on appelle de sondage, Ningali Choya, il savait comme on appelle Ningalba orienté Kodali Djabi, ça c'est vrai. Donc c'est des choses à tenir en compte. Mais sauf que comme Khan l'a dit tout à l'heure, c'est-à-dire c'est très bon, mais moi je dis souvent que Nima est repéré pour les hommes politiques, parce que politique c'est à peut-être que en mois de mars-avril, il a été donc les opinions peuvent diverser d'une semaine à une autre. Donc ni qui est basé crawling qui est barré là et ben c'est fili parce que c'est très important là. Bon, Bazaro Damara Yorom Nane Kumba Adamne Kerengrena mais corruption ta fanfele ba de jamana kono bibina ni au sondage les ba gafo mogo nimisi wasalente worola ka sobe ga ngana corruption a woralino malla ka sifo adana Kerengrena ye polisi la ka tamu fo jama yo fo kosebe ani kiri yere mu me ganga kiri bulon kono ni akila mogo bibina
alsa mɔgɔw tiɲɛna nimisi wasa ma sɔrɔ donc o ye fɛn de ye jamana kɔnɔ bɛɛ b'a kalama ni kiiri sabatilen tɛ yɔrɔ min na bɛɛ b'a kalama o jamana bɔ man di dingɛ kɔnɔ an kana ɲɔgɔn musala o la et puis kan ye fɛn dɔ fɛnɛ fɔ et puis o ye ne ye remarqué a la kosɛbɛ donc ka taa dugu kɔnɔna la jamana kɔnɔna la parce que an bɛ ɲinɛ fɛn dɔ kɔ wagati dɔ la jamana in dan tɛ Bamakɔ ye parce que Bamakɔ kuma la an b'an sigi an bɛ jamana problème an b'a bɛɛ concentré Bamakɔ k'a bɛɛ concentré Bamakɔ souvent an ka a jateminɛ k'a fɔ mɔgɔ dɔw bɛ yen nɔ i n'a fɔ kan da sira cogo min na u tɛ ninnu u t'a kurun ju la u t'a nin na mais n'a a kɔlɔlɔ wulila a kɔlɔlɔ bɛ taa s'olu ma et puis olu de b'a pokase olu de b'a fanba bɛɛ lajɛlen ramasser donc kɛrɛnkɛrɛnnenya bi bi in na ne bolo n'olu ɲininkara u hakilinaw la c'est très bien k'a fɔ bi bi in na jaja mɔgɔ wɛrɛ bɛ yen minnu fana hakilina tɛ accord kɔnɔ ko mun de y'ale accord kɔnɔ ko dɔn et puis hali mɔgɔ kalannenw tɛ accord kɔnɔ kan ye mun fɔ c'est vrai papier n'i ye nin d'an ma sisan Isa an bɛ nin filɛ nin an bɛ an tɛti in de kalan koyi n'an ye nin kalan a to an b'a bila tiroir kɔnɔ an mago t'a la ça veut dire que farfaga banna kojugu salaya banna ka se k'a fɔ k'an bɛ fɛn dɔ o la radio ye san sɔrɔ o la radio ye san sɔrɔ an kana ɲɔgɔn radio ye san sɔrɔ n'o de dɛ et puis hali u ye kuma dɔ fɔ ko u bɛ irisi dɔn irisi dɔnni tɛ dɔwɛrɛ ye minnu bɛ bi k'u bɛ irisi fɔ u bɛ taa min u b'a fɔ radio siraw de la et puis u b'a fɔ kan jumɛn na bamanankan et puis kuma in fanba o de kuma in bɛ bamanankan min n'a bɛ fɔ presse écrite a tɛ sɛbɛnnen tɛ bamanankan na a bɛ nansarakan de la donc maliyɛn fanba a tɛ nansarakan mɛn donc n'a ma ye k'a fɔ k'u tɛ nansarakan mɛn a bɛ fɔ kan min na n'u bɛ o kan faamu donc u b'u ɲɛsin yɔrɔ nin ma o de la radio bɛ taa sanfɛ i y'a faamu donc ce qui veut dire que aujourd'hui an k'a faamu hali presse écrite u bɛ mun fɔ radio b'o de ta ka tila u bɛ réviser la presse ye mɔgɔw b'o de lamɛn mais bi bi in na an kana ɲɔgɔn nɛgɛ et puis mun b'i nisɔndiya ko la k'a fɔ ko sa y'a kunkolo ye a kuma musalaka t'a la ɲɛmɔgɔ n'i jɔra n'i kilenna mɔgɔw bɛ tugu donc pourquoi Asimi n'i y'a jateminɛ 100 70 ni kɔ olu ka danaya ba donc 72 olu ka danaya ba ka dɔwɛrɛ tɛ maa n'i jɔra i bɛ jɔ i yɛrɛ ye bon n'a fɔ bamanan n'i tiɲɛna i tiɲɛni yɛrɛ n'i ɲɛna i yɛrɛ donc ce qui veut dire a da tɛ kuma caman na voilà da tɛ kuma mɔgɔ yɛrɛ b'a ɲini k'a ka kuma voilà i n'a fɔ kan y'an fɔ cogoya min na a y'i yɛrɛ bila sanfɛ donc n'i jiginna ka se débat de caniveau yɔrɔ la i b'a sɔrɔ i bɛ mɔgɔw sɔrɔ i ayiwa voilà an ka laɲini ye min ye rapport in a secteur a kumana secteur kelen o kelen kan olu mɔgɔw bɛɛ k'u approprier rapport in na a ka se ka nafa ɲɛ u ye o de nafa ka bon kosɛbɛ corruption min fɔra fɛn o fɛn fɔra a kɔnɔ bɛɛ ka rapport in ɲini k'a kalan an k'a dɔn an bɛ niveau min na presse écrite mɔgɔw u kana dimi k'a sababu kɛ ni nin fɔra a kan ka aw permettre de ka baara wɛrɛw kɛ walasa halisa a bɛ se ka kalan cogo min an bɛ taa ɲɛfɛ an ka baro kɔnɔ n ko presse écrite mɔgɔ yɛrɛ fɛnɛ tɛ presse écrite dɔrɔn ye parce que i ye radio fɛnɛ non ça o kalannen don koyi o kalannen don dɛ mais problème ye min ye la majorité même de la population c'est ça le problème journaux bɛ paru ça bɛ imprimé à combien de hauteur par rapport au taux de la population o ye facteur fort explication tɛ dɔrɔn k'a fɔ ko mɔgɔ kalannen tɛ mais explication wɛrɛw b'a la mɔgɔ an ka journaux Mali journaux la n'a bɔra éditeur fait journaux ba ninnu na min bɛ 5000 exemplaires kɛ par jour a ka dɔgɔ mais n'i y'a kɛ a tɛ san fɛnɛ dɛ parce que non a ka dɔgɔ je vais n b'o de ɲɛf'i ye échantillon n'i y'a jateminɛ est-ce que prix sɔngɔ fɛnɛ man ca anw fɛ yan nɔ journal par exemple sénégalikaw fɛ journal ye 20 30 mais anw fɛ yan nɔ journal ye 60 non non ok parce que non moi je crois qu'il y a une autre explication parce que avec l'avènement des réseaux sociaux aujourd'hui combien de temps toi tu passes sur Facebook, WhatsApp, TikTok? On lit quand même oui mais c'est une source d'information aussi donc an kana ɲinɛ o côté nin kɔ fana b'a to journaux tɛ kalan parce que n'i bɛ WhatsApp sanfɛ les vocaux min bɛ ci message min bɛ bila i bɛ taa Facebook sanfɛ finalement a bɛ k'i ka source d'information en quelque sorte il y a beaucoup de Maliens aujourd'hui ne yɛrɛ b'u caman dɔn u ka première source d'information est Facebook, WhatsApp, en tout cas les réseaux sociaux. Donc on pourrait avoir presse écrite quand il convertit des sites. C'est ce que j'allais dire. Au-delà de tout ça, il faut comprendre que ce n'est Mali Drondé. C'est dans pratiquement tous les pays au monde. Le journal papier, difficulté babe ou là face aux réseaux sociaux et à l'internet. Voilà pourquoi au Tchamamé ou Conversédi, ils ont des sites sur les, comment on appelle, page Facebook pour leur information. Ils ont des sites web pour aussi passer leur info sur le journal. Donc ils sont aussi en train de, comment on appelle, fleur conquêter. Donc ils sont en train un peu de s'adapter à la situation du pays ou du monde. Non, avec un djemmoul là, parce que nous les filles, un journaux de maintien.
on n'est pas au maintien ça même boy yere comme me imprimer au maintien non même imprimer au maintien ils sont pas nombreux donc et puis au-delà de ça nous avons un problème de distribution qui est réel c'est-à-dire qu'au journal la Sili Atiguma aka gele parce que l'information a été chroniquée quoi a été chroniquée min kera kunu papier bo de bo non ni journal papier ni galga gawo mo ko be yele la exactement journal min kera kunu c'est information min kera kunu papier bo de la bobi. Or, il va sur le coup d'information, pratiquement un bec là, là-bas. Ça, en fait, c'est aussi ça le problème. Papier était instantané. Bon, voilà pourquoi au travers Facebook ni City ni Fenna, ça leur permet un peu d'être dans l'instantanéité. C'est-à-dire qu'à information d'ici ça, le lecteur ou m'attend rien. Parce qu'eux sont toujours en décalage. Ni Boro Fenna, n'a pas journal Gabo à Kataga, comme tu l'as si bien dit, Moti, c'est pratiquement. Non, ça c'est 48 heures. Les sorts Magawa, qui veut faire qu'on a fondé une accord ça. Ça a un peu doko ko ngono dabal banko kara miyo e ka fo dene don ministre mi no nyashine me gouvernement ale ka fumala sema o e kuna foni boka bi ko mado ngani ya kunyo ka fanga dafiri kwa abara ere kera kalo en kletan gelen ka tabla akletan ani flala ba adam ne mamadou kanna d'abord ye kuna foni ye tugudi. Merci ça. D'abord première interrogation c'est normal aussi. Moi je me pose la question femme qui dans la nuit du 11 au 12. Pourquoi c'est les 16 en mot information sur ça permet, il faut, voilà, permets-moi de ne pas m'avancer trop sur le sujet parce que enquête c'est donc moi dois bien dire qu'il faut plateau sans faire mais ce qui est sûr les balles côté ne bolo n'a que n'ata balles côté parce qu'aujourd'hui Mali posture nta qui code francima et ka bo jokulu chamana bras de ferme mécénat. Et ça c'est pas surprenant que tentative de coup d'état comme parce qu'il y a un mais Sirawero fait son bicassi il y a 2 mois une information sur Sirawero fait il y a des célèbres influenceurs et réseaux sociaux qui ont comment faut que doit Sara pour faire un coup d'état voilà Kadjamana déstabiliser d'une manière ou d'une autre bon le profil blanc moi on a tenté donc je dis que c'est dommage parce que à mes niveaux ça n'est pas un coup d'état qui est maliko top na quelque chose c'est vrai que coup d'état est nanani nous est fanga là on est tous d'accord mais avant le coup d'état kodo de kerao angana ñu ko rek kodo de kera mouvement d'ori jekulu d'ori frafra la ñonga ka wuli ka ira kuma son fanga korole ma ko chama mi ka ke o maso ama ko yele ma ka ke je crois que à la suite de ça sera fana courageux sur ka coup d'état ke mais aujourd'hui nous coup d'état ke où va le Mali donc vraiment il faut me permettre de ne pas trop m'avancer sur le profil ni aketa ni ndo ni trop bas là parce que un dit pas mo re contacter le ko abi investigation au niveau là donc enquête ou ma même si on sait que Morotan faut Morotan flan on a luminena il y a même des proches du colonel Assimi Goïta président de la transition donc il faudra qu'il reste vigilant tout est possible et à tout moment aussi parce qu'ani aidien font et à labana à laban herela mais mi do ok à la quand à laban herela Thomas Sankara tous les grands révolutionnaires moi fait nana ko l'impérialisme c'est-à-dire que toi ou quoi Jomaya Wale ka taka ansegera ni ko quitter soama quitter la fia donc il faudra qu'un état occidental qui est derrière il s'engage dans comment ko fait état occidental to fouiller bien kono français de to bi communiquer mon ayo jangine clé woro bara en ko fait mun donendo Cléoro Barengo Agila Samba to Segasigulu Gabulukan, donc ni Segasigulu Mufo, Ametano, mais Alsa Ningali, Kanim Fabi Ningalu Kirla, Mogom Befangani Barake, Ibake Munikamo. Parce que Awam Kafangata bien Jangine, Kafangata Niate Batamgama. Camarade Marasume. Kamali marake ba ko no be ka marake me ba mara bibi na be munu yere bulu ka mara be yorom na bibi na digunte ya digumbu ka ngana nyone parce que bibi na olu yere be ka fengini ka fo kalata be ke wakati mun konna la nani sido balanu nyono la ka fo ko kalata be ke wakati la mais ni na malta ni kono ni ka fo kibna fanga d'Afrique were ke iba tani mundi kani mu fo wakati do la c'est vrai coup d'état de kera no ibe ga tata ah nunu ata mais nunu ma uli ga tata ne mo boli de gera kalonani ube kalos kanga ke kalonani kalosawa ore geraw akerani kundo di mo do do okay o boli ko fe nu nano o bara de dafa na kila keratini me bibi na ibe ebina boki bina ninta
sondage yanga sondage ngere bibi ne ko asi et puis sondage ne la mais sondage tamashien ne mais ali bibi na sondage amba jate mine munu fe bibi no ko sondage malde jagine malde fenando de isa sabalsa malide no me bi ni me coup d'état iba abake ni muni mais e fait ko ni atiki ake ko tirikita nyoko be ke pour que mais avec qui isa avec ça parce que etna bla fin wore kono al asimi re côté ebna bla muni kono ça veut dire que ebna bla 100 ans ko signi la tumino ebna yi sigi sisano amno de la wora no au gouvernement ko wora no premier ministre ko wora no sente ko wora amno bere négocier a good luck Jonathan ko vraiment singula mais on avance là isa anse ka to kono c'est vrai nous on l'avait fort woro do la amba nyini nunu abe nyini nunu fe de la courti muna fora ni ya kuna nyona do di na nyoma musalaka ni na nyona do parce que transition kuntala manga ja voilà abe fo kumuna mo do fe ko do na do fe ni na nyona do anga na nyona maintenant ebna ni mun keni ibna ambla mune kono ibna ambla jenglu le kono o ta antete jomana kono am ga yere nyini ka fo ka me jamana soro o be sirani mu fene ka ni fitini mu soro la e fene bna tuni kibno o to d'Afrique ni te mali gore isa ni tina nyini nga mali marade ni mina nyini ka yere de clan voilà ba saro mo ko chama e mi nyini gali ki yere la o e ka fo do be o luma da ko ina yere de do bolo manipulation doni be ajugoro pour que ka gouverneur hina don jamakulu la. Bon, ça, quand bébé interrogation no bébé quand comment demander parce que tant qu'il était à réseau kono ni ben ngalo sérieux là pourquoi maintenant en fait c'est pourquoi va vous maintenant parce que en commandation dans un premier temps il a quand on a un chef d'état qui est aussi populaire jamana kono c'est chef d'état mi Makadi et ni mo fait comment il va y a bébé chef d'état bébé bonya bébé gâcher ka bokmana donc wakati mi amo kono. Pourquoi il faut quand même tentative de coup d'état là voilà pourquoi mais moi tentative d'assassinat n'a tentative de coup d'état quand on occupé au fait moi mieux que tout le monde qu'on fait les informations sur le avocat moi mieux quand on a dit est-ce que Bedaro là bon ça mi fera sur le plan officiel à me barakeni odi moi mieux quand on a dit que nous fait possible donc au choix là moi t'avais guidé on ni sanga nyoma choix de là maintenant au-delà de ça je crois que Diagne la afa pourquoi faut que trahison canadien parce que ni trahison diana ni fen me bois mais sauf que Diagne ma mi femme il va ko kurita managel chugo abaka partisan seront au fait c'est ça exactement abaka partisan seront les gens seront peut-être là pour accueillir pour acclamer et faire courage mais sauf que comme je suis d'accord avec lui surtout à Malien là-bas c'est Jamana de Nafa parce qu'il faudra pas en assigner 2012 réalité au Kono parce que quand il y a qui veut kurita c'est d'autres militaires qui seront face à d'autres militaires. Or, Jamana Makoute au Labi. Maintenant, pour que Jamana ka beau au Kono, je crois que c'est aussi important que l'autorité mais c'est-à-dire où qu'on a basé réussite ni Kurita Mbalika. Quand Foko ansera Kurita Mbali, comment on appelle Niso Diakoye. Non, sera pourtant les pousser à s'interroger et kata Mimbato Akanakere. C'est-à-dire parce que na kera ate Jamana Lafia, Issa Alidoni. Amena c'est encore parce que c'est des unités qui seront mises en face. Benika Cordo qui seront mis en face et c'est de la régression et ça jamana moko fouille tout là mais sauf que au cas jetemne ka anga boni ngelengono ni yaay moko be mirer ki be kurita ke c'est parce que il y a une partie de la population qui est en train de souffrir jamana de no baby va sur comment on appelle embargo mimbuka le fait que antekata élection dati ni fait na institut kabo qui fait que les gens peuvent penser que ni ninke même Rosoroka Tuiko. Sinon, je l'ai même publié. Quand je vois ce communiqué, ça, bon, il y a Abdou Diouf là, quoi. Quand, comme on appelle Senghor, Nicoureta Adje, tous les gouverneurs ont appelé pour le féliciter. Abdou Diouf avait été le seul félicitation que Vani n'a commun. Senghor avait le commun qui m'a félicité. On peut pas dire que la même félicitation, c'est la même qui allait féliciter. Donc, tu comprends que, ni pour répondre à Diagne Kafuka, Gelara Tchougou, c'est la même personne, peut-être, qui allait encore applaudir d'autres. Malien a quoi il a ma boulot dona parce qu'on est tous
qui sont opportunistes, qui cherchent toujours à... Bazaro c'est vrai. Moi, Ali Moro, c'est l'Amérique, c'est vrai. Mounoumé Bibi na kafo, ni fanga Mounoumé Bibi kafo, Kiribe se ka ulu olu no fait, ani Mounoumé Bibi na kafo ko olu fait alangata et kalakala tout l'orange. Mounoumé Bibi kulu fanga ni coup d'état regara tout l'orange. Ça va nous amener en arrière. Non, la question n'est pas là. La question c'est que à la Kanake, il faut aller dans ce sens. Mais sauf que le fait qu'il y a un institut économique, les gens peuvent se dire, il y a un coup d'état qui est ni Morena qui s'accorde avec la transition, comme on appelle avec la communauté internationale, non, sur 12 mois d'élection, les gens peuvent aller dans cette idée. Mais comme je l'ai dit, à Théane Nafa, parce que aujourd'hui nous sommes face au terrorisme, il faut le dire. Et l'armée a besoin, il faut armer la fragnon pour les soula. Mon éato la femme bina en 2012. C'est parce que coup d'état que les béca là. Chaîne de commandement arrêté là. Arrêté là. Chaîne de commandement détaché là. Corps mimé ni ATC bira sur le colon chama yuka poso abandonné pour venir pratiquement à Bamako parce que vous voyez que coup d'état que le là ainsi de suite. Donc il faudra pas qu'on retombe dans cela parce que à Kera Chogo Benika partisan. Benika Moro même ceux qui ont tenté de courir Moro miminena. Aussi la coup d'état mais parce qu'ils ont compté sur d'autres personnes qui va peut-être les appuyer au niveau de l'avancée. Et qui est triste, il faut le dire. ABC, pour nous fournir mon sur la Alnoé officiellement, et quand CNT Morodom Nena, Jamakulu nous fait, Anani et Koualea Doye, Siga ye, Alkanye chez CNT Remanyamama. Bon, et nous nous sommes comme Mosongo comme j'ai donné quoi. Moi je vais être très clair. Nemadala Kureta Kumena. Pour 2-3 raisons. Information officielle Mindira. Il va ni dire pas que communiquer aujourd'hui. Terrorisme Mounuminara. Doyer Torobe Fokumadola. Pourquoi moi Mounuminara? Tu sais, c'est un circuit où on fait sortir les noms là. Toi Mounubora, on sait par quel mécanisme c'est sorti. C'est vrai, c'est des gens interpellés. Mais pourquoi Amofo officiellement? Pourquoi des sources judiciaires au Lumofo? Premier aspect. Le deuxième aspect c'est quoi? Ibaron Gelea Mimbe non. Néo de faux Mounou du fait que coup d'état tenté d'après l'information qui a été donnée. Nous qu'est-ce qu'ils vont faire? Parce que le problème est que la dynamique qui est là, l'opinion est d'accord. Mais Banda avait des clubs de soutien. Mais Banda Minadomi, mon chimabo. Et moi je me dis que Gelea Mimbe Anka, tu sais, depuis l'histoire même du pays, il faut interroger l'histoire. Et Moussa Traoré nous coup d'état. Il y a eu d'autres militaires. Il y a eu d'autres militaires qui ont voulu faire des coups d'état contre Moussa. Ensuite, il y a eu le cas de 2012. Amadou Aye Sanogo. Non, même à ATT, même Amadou Toumani. Jabira, voilà. Jabira, il y a eu les Jabira. Amadou Aye, on a dit. Donc, nous, au Loutarikou, je suis en train de t'expliquer. Là, c'est différent. Là, on a vu, contre coup d'état, là, on a vu des gens mourir, on a vu l'ORTM. Aïe, créé quoi? Mais nous l'avons anticipé. Je suis en train d'expliquer. Non, donc, non, Kera, cela veut dire que c'est grave. Parce qu'on ne peut pas prendre des gens et faire des entrées. On a vu le cas avec les Rasta ici. Je pense qu'il faut avoir des éléments où il faut prendre les gens sur les faits. Donc, où est la tentative de coup d'état? Clairement, n'est pas quoi. Comme ils ont dit, enquête de Sénat, enquête Makono. Ça, c'est le deuxième aspect. Le troisième aspect, et Boaraka faut tout de suite, les uns et les autres aussi ont dit ça. Gelea Beno, c'est vrai, mais ça ne vaut pas le coup aujourd'hui de tenter de déstabiliser les institutions. C'est vrai, c'est vrai à comment fora, Outumina Assimi Faradomi et Misir là. L'acte quand même ce jour-là, ça fait que mon chama fera la Assimika, mon chama fera le gouvernement qui a vraiment anti-génier quoi. Mais aujourd'hui, les tentatives de coup d'état n'ont pas eu le même effet. Et parce que d'abord, mon chama madala n'est qu'un théo. Peut-être sur le plateau, nous y madala, oui, mon fodé. Mais non, on se pose des questions. C'est ma tchèmi minara. À Foroko minara depuis le 7. Imagine. Non, pour te dire, les noms qui sont donnés, pour montrer qu'il y a des incohérences. Tout le monde fera les. Mais il y a combien de journalistes? Est-ce que tu m'as vu reprendre ça? C'est pourquoi toi tu n'as pas repris ça. Mais il y a des gens qui ont repris ça. Donc Gelea Benode, mais c'est ma moyenne boraka comme oyer. Aussi des problèmes. Gelea Mimbeno, moi j'ai vu des gens du gouvernement, Mounoubek CNT Biski et Boraka Fotobomi. Où il y a comment chama faut par rapport au CNT. Guerre de B c'est ça. CNT ni gouvernement ni on guerre de B. Quelle est de B c'est ça? Communication. Parce que CNT chi au B dokona.
parce que le CNT là, c'est Malick Diaw en tête. Malick Diaw, il n'est pas n'importe qui parmi les 5 colonels. Non. Moi, ça va quoi. Vraiment, il faut faire en sorte que nous n'ayons pas quoi. Si tant qu'il y a cette cohésion au niveau des 5 colonels, je pense que le problème batté. Mamadou Kane, c'est vrai que Malaisie Babena ni CNT moko sur la coup d'état ingono moko mi ni Diawere ka fola kani colonel Diawere ka sur. Non, malaise non, parce que ABC Moufo, il a parfaitement raison. Permettez-moi l'expression, le club des 5 colonels, depuis Bandaoka période très soudé, j'ai même appris que oui, il y a un conseil des ministres officiel, il y a un donc il faut sûr qu'il y a Bibina, qu'il y a un élément soupçon be no jalagi talemi ko segera peut-être ko kere fa mo do ben fa coup d'état que je crois que le pays n'a vraiment pas besoin de cela maintenant on faut ko préciser parce que défi européen ça vraiment nous connu nous en bonne kono quoi défi on a des défis extrêmement importants mais gazole ko crise là mais sous la faut c'est ça il y a trop de problèmes. On fait face au monde entier aujourd'hui sur le plan diplomatique. Donc, en réalité, on a frafra. Nous on boit fort parce que c'est que sûr, ni frafra dans la droite, ni enfant dans la c'est fini. Et il y a un risque de guerre civile. Ni ndugula ala kana tchedja, ni kuruta kara urekara mal la ne rega affier. Avec Gela Kosobe parce que ne ma dala ko armée na ñu famille tuguni. La frafral de donc à Jolibon et son matière. On n'a vraiment pas besoin de ça. Mounumbe fait ouais, Diao est impliqué, c'est un trait, etc. Anga Savali quoi. Anga Savali c'est pas le moment que les colonels se comprennent. Qu'au CNT, nous gouvernement, c'est vrai que Choguel a été interpellé devant les CNT, mais vraiment faisons face aux réalités. Anga beau diversion qu'on a là. Ni cité Diamana Djokmaï. Réalité au Bénin, il faut faire face aux réalités pour permettre aux Maliens de souffler un peu parce que moi c'est nous actuellement. Il faut le dire aussi. Bazaro, c'est vrai que par partisans interposés, gouvernement Mounouye, Chogelka, partisans et Oloube Djalaki, puis Kosobe, Al-Noya sera Asimiga Moko, mais Mounoube Chogel, enfin, Oloube Djalaki, puis Kosobe, et Djaoka Moko, pratiquement, Oloube Fenebe Djabi ou dit, Oben Hakilij, Amadou Albert, qui a sorti là-bas, où a eu pas de fort. Et ça, au fait, au-delà de dangerosité, je crois que depuis très longtemps, Améga facteur, on a fait les réseaux sociaux, notamment les directs sur les Facebook, Améga tout, mais ça fait énormément de tort et de mal à ce pays. C'est-à-dire au Kafou, au Kaboala. Parce que ni moi, j'ai terminé. Maliki Djaou Toro fera Yoro Dumont Folola. C'est sur ces médias. Oui. Et moi, nous faisons c'est des gens qui supposent, c'est-à-dire au Wakmona, au Wakmona, vous avez la transition est soutenue. Or, comment va y avoir la transition soutenue et qu'à la fiat, c'est-à-dire qu'à Frugu d'eau. Transition au-delà de ça, il y a des groupes de discussion instantanée. Kalama, il y a le groupe Figaro par exemple, 787 groupe B. Mais sur des groupes de partisans Morodobé qui sont proches même à certaines personnalités des 5 colonels, au Louga Groupuga, comment on fait Tarabo Groupuga, qui indexe d'autres personnes. Donc voilà pourquoi tu te poses la question finalement à quel sein au fait, c'est-à-dire l'anine du Ménéni. Nous connaissons l'année du Ménéni. Tu ne peux pas. Donc transition, stabilité, tout l'oranger est bien quoi. Au fait, Issa, moi c'est qu'avocat moi du robe plateau ça mais quand nous fait. Quand faut que dobe et cadre oyo beto quand jelek mabe et nyeba la typiquement. Donc voilà souvent on a trop laissé la latitude à chacun de s'exprimer sous prétexte que je défends la transition. Voilà aussi tout le problème. Donc, on défend le dos. Transition défend nous. Non, il s'est clairement Morocco. La preuve, quand Choguel a été interpellé, mais on a vu d'autres qui soutenaient la transition qui sont attaqués, comme on appelle, à des personnalités ou attaqués, comme on appelle, transition Moro là, directement parce que comme on a Choguel interpellé là. Or, ça fait partie des cours normaux des choses. C'est-à-dire qu'il y a le gouvernement assemblée là où c'est tout à fait normal. Mais nous, au Kerako Mangake, il a attaqué Nelako parce que comme on a connu Djagine interpellé pour Yaganaka Marachouka. Voilà où il y a un problème. Or, est donné nous, à Donako, ABC, mais sauf qu'il n'y a pas pour dire je soutiens la transition. Mais quand, sauf que ni Baragnoana, Nenga Yeto Makelendron, il va y fissure vers deux ou une. Donc je crois qu'il est important que nous m'affaire. Allez nous mec accuser beaucoup de transition soutenue. Donc la question c'est quoi? Ils soutiennent pratiquement qui? Pas la transition dans le cas où de soutenir. Transition soutien.
gɛlɛya bɛ ka bɔ olu de ka niveau la nin ko bɛɛ lajɛlen na. Ouais, i b'o problème ye min ye sa yɛrɛlajɛyaba ne bolo o de nana ni nin ye. Yɛrɛlajɛya cayara ko in na kojugu. Yɛrɛlajɛya cayara ne b'a fɔ ten. ni coup d'état galon da la ni yɛrɛlajɛya cayara la. Yɛrɛlajɛya cayara la cogo di parce que ko kɛlen hakilila kan ye kuma dɔ fɔ k'a fɔ ko communiqué kɔnɔna la a fɔra communiqué kɔnɔna la mais Faransi tɔgɔma kan ko cɛ tɛ muso tɛ Faransi de don. Donc baara mun kɛra n'i y'a diya k'a fɔ ko Faransi bɛ se ka k'a kɔfɛ ani investigation ma ban sɛgɛsɛgɛli ma ban mais mun bɛ i bɛ se ka hakili don yɔrɔ sɔrɔ k'a fɔ mɔgɔ min ye nin kɛ sisan nɔ est ce que a tigi tɛna fɔ an k'a fɔ ko Maliki Jawo ko mun de bɛ CNT la mun mun nana ko bɛ CNT la k'a fɔ ko Maliki Jawo de ye bila la donc ni Maliki Jawo bila les gens vont tourner contre Maliki Jawo n'o mɔgɔw y'u ɲɛsin Maliki Jawo mun de bɛ kɛ. Ayi bon bisigi la a fɔra ko pays occidental directement hakili taara Faransi la n'a fɔra ko CNT mɔgɔ dɔ donc e bolo directement hakili bɛ taa Maliki Jawo la quoi. Mais o de bɛ ayi basɔrɔ mun fɔ mun bɛ groupe kan o de bɛ ka fɔ mɔgɔw bɛ ka kuma min fɔ groupe WhatsApp ni Facebook kan c'est Maliki Jawo qui est indexé hali bi bi na n'i y'a jateminɛ Maliki Jawo donné CNT kɔnɔ ovation min kɛra n'a kɛra Maliki Jawo de a kɛra mun de la. A kɛra k'a yira k'a fɔ k'a nɔ t'a la. Voilà k'a nɔ t'a la o de y'a fɔ n ko yɛrɛlajiya. a ka mɔgɔw k'u b'a soutenir. Voilà yɛrɛlajiya o de nana ni kuma in bɛɛ ye. Mais parce que ni coup d'état kɛra ayi ni coup d'état kɛra bi a tɛ kɛ Assimi kelen na au fait ayi a bɛ kɛ Assimi la a bɛ kɛ chef de gouvernement na a bɛ kɛ CNT ɲɛmɔgɔ fɛnɛ na on a vu tous les coups d'état pratiquement a bɛ taa ni assemblée. n bɛna mun f'i ye yɛrɛlajiya a fanga bonyana sinon laissons le temps va juger les choses ne y'o de fɔ problème ye min ye a fɔra ko mɔgɔ dɔ bɛ ko nin kɔfɛ mɔgɔ dɔ b'a kɔfɛ n'o de don donc an ka taa kiri ka sariya ka bolo kan sariya ka dannatigɛliw k'a la a fɔra ko dɔ b'a kɔfɛ n'o dɔ b'a kɔfɛ ni dɔ b'a kɔfɛ n'o de nana a don karisa da n'i minɛna a fɔ ko karisa de don a bɛna mun de kɛ partisans minnu tɔ minnu bɛ yen les quatre qui restent là olu ka mɔgɔw bɛna mun a karisa b'an kɔrɔ dɔ jaja karisa t'an dɔ ye donc o de bɛna ni juguya ye mɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ basɔrɔ ni kan ni fɛn ABC kuma dɔ fɔ c'est dire que an bɛ yɔrɔ na bi an mago tɛ nin na an mago bɛ cohésion la bɛn o de ye n'a y'a sɔrɔ kan nin mun fɔ wagati dɔ la a fɔra ko ninnu bɛ yɔrɔ nka hali ni conseil des ministres banna ni o kelen de bɛ kɛ la ça veut dire que frustration man kan na olu bɛ bɔ bi k'a fɔ ka partisans ye nin kuma banna nin ye an ka nin to ta mais ni dɔ bɛ kuma yan fɛ k'i yɛrɛ ladiya dɔ bɛ kuma yan fɛ k'i yɛrɛ ladiya ala a bɛ ɲɔgɔn gosi de o wala n y'a f'i ye voilà pourquoi pour te soutenir juste wala n bɛ fanga mun f'i ye o la yɛrɛladiyaba in ne b'i yɛrɛladiya nin bɛ bɔ ka na dɔ fɔ nin bɛ bɔ ka na dɔ ça veut dire que ayi mais est-ce que ni dɔ in ka partisan fana ye attaqué est-ce que tu n'es pas obligé k'i yɛrɛ lajɛ voilà pourquoi je n'ai pas été d'accord avec le standing ovation est-ce que Choguel ninnu ka mɔgɔw fana de ma Maliki Jawo ka mɔgɔw attaqué n'u ripostera parce que question b'o yɔrɔ de la o. Ayi sa n bɛ fanga ne ye mun f'i ye c'est très clair yɛrɛladiyaba in u ka mɔgɔw mais ni attaquera ni min yɛrɛ lajɛ ni attaquera ne an ye kuma min fɔ sisan ko pour la cohésion ninnu mɔgɔ duuru ka ɲɔgɔn sɔrɔ ka kuma a ye nin kuma y'a da an ka ɲɔgɔn minɛ an ka taa an mago tɛ na. standing ovation min kɛra Maliki Jawo ye assemblée la ça n'avait pas sa raison d'être ne ka faamuya la nafa foyi t'a la Isa d'autant plus que n'u mɔgɔ duuru bɛ ɲɔgɔn fɛ u bɛɛ b'a kalama kuma tiɲɛ mais silence radio fana nin ko kɛlen kɔ Isa nous ils n'ont pas ils ont des comptes à rendre à la population c'est-à-dire une gestion aurait mais où il y a des suspicions je pense que nous d'éléments ɲɔgɔn ils doivent pas c'est-à-dire qu'à faut couper ɲɔgɔn moi je pense que ce standing ovation ça n'avait pas sa raison s'il y avait rien comme rumeur parce que rumeur est jumɛn ça il bɛ kuma minɛ de ni dalen don alors ou bien ni fait sinon ni dalen t'allais ça en me ɲɔgɔn fait mais écoute on fait fi de ça et puis on continue Mamadou et puis le diable est dans les détails c'est clair. Mais on dit que la rumeur est le plus vieux média au monde. Oui. Son angana, rumeur de média. Nyame. On est dans le cadre d'une rumeur. Comme il a dit, moi je vois pas l'opportunité qu'à bord, je soutiens Standing Ovation. Ça n'a pas de sens à partir du moment où on enquête d'Aélena. On laisse l'enquête suivre son cours normal. Après, ni mon bord qu'on a beau faire, mais qu'à boga ni une fois, ayake, amake, n'a pas rumeur de commander. Ça veut dire que n'intérêt tout qu'on a. C'est pas mettre la pression aux enquêteurs. Priorité tamboulot. Donc on a, c'est-à-dire on vit dans les buzz. C'est ça la réalité. Si c'est une rumeur, une investigation me fait maintenant, qu'on a me fait faire des rumeurs. Il y a la présomption d'innocence. Comme tu refera ma foku nordu. Oui, clair. Pour cigar de kelemboula, en gros franfacia. Ma foku de ko cigar kelemboula. Non, si c'est des présumés innocents.
vraiment an ka to cadre kɔnɔ an ka bɔ nin populisme kɔnɔna la ka bɔ ɲɔgɔn jaabi mɔgɔw fana dabɔlen bɛ soutien na kuma dɔw la dɛ maliyɛn ka soutien ko nɛgɛ bɔra quoi o de y'a to n'a kun kɛra mɔgɔ dɔw b'a soutenir a bɛ se pour que an ka bɔ nin kuma kɔnɔ Kaba ne ye min fɔ ne ye n ka position jɛya sisan mais je pars à partir du principe des confrères an k'a kɛ il y a eu tentative de coup d'état mais est-ce que aujourd'hui o tɛ ka gɛlɛya de nati parce que normalement ni tiɲɛ de don a man kan ka kɛ ten c'est pour que ne ka kuma la n ko les colonels u man kan ka fara parce que min bɛ ka kɛ sisan c'est qu'il y a déjà des tendances au sein même de la chaîne entre eux-mêmes. Opposition bɛ transition yɛrɛ kɔnɔna la sisan. Donc pourtant normalement u kan ka fara ɲɔgɔn kan de kan y'a fɔ sisan ko il y a des proches de Assimi mais est-ce que ça veut dire que s'il y a eu tentative de coup d'état est-ce que ça veut dire que Assimi yɛrɛ il est impliqué là-dedans? Donc en cas que s'il y a même des proches de Diaw là-dedans est-ce que ça veut dire que Diaw est impliqué là-dedans? Donc à tous les niveaux là il faut faire une analyse simple quoi. Donc ne ko ni ɲɔ fɔ ne ka kuma jɛlen don ne ma da la mais dans tous les cas là où on est e bɔra ka fɔ sisan gouvernement mo kuma ko un moment fɔra ko Ouattara a appelé Yayengo ngo procureur d'enquête d'ailleurs jusqu'à aujourd'hui mun de fɔra foyi le gouvernement n'a même pas communiqué sur ça mais c'est parce que c'est des réseaux sociaux parce que ce jour j'ai dit que ne ma dala sinon depuis ce jour à aujourd'hui là le procureur ne peut pas dire qu'il n'a pas de suite dans ça pourquoi le gouvernement hier m'a communiqué que ce jour pour indexer donc il faut qu'on sorte de la manipulation et qu'on vienne à la réalité gɛlɛya B il faut faire face sinon les Maliens la ne o de fɔ ngo soutien bɛ ka dimi ngo mɔgɔw b'an wele o soutien bɛ ka dimi dɔɔni quoi il faut qu'on trouve directement des solutions sinon à un moment donné là Maliens filɛ kɛ ils sont avec toi aujourd'hui le soir là u b'u ko dɔn. i b'a bɛ se ka kuma gɛlɛya yɔrɔ min a bɛ se k'o k'a ma da la mais a tɛ argument de avancer pour que si c'est avéré le gouvernement si c'est avéré k'a fɔ ko pays occidental doit impliquer nin ko in na je crois que l'État doit prendre toute sa responsabilité entière responsabilité parce que a tɛ se ka continuer dévoiler officiellement dévoiler a sera o tɛmɛ a sera minnu fɛ dévoiler le nom de l'État non dévoiler le nom de l'État et au-delà même fermer l'ambassade. Ah oui, ça, non. Vraiment, on ne tue pas sur une ambulance, quoi. Non, mais quelqu'un qui essaie une fois va continuer à essayer. Il faut qu'attendre ça redescende, quoi. Donc, le mieux, c'est que cette personne ne puisse pas continuer qu'à nous faire autant. Donc, mais il va à l'ambassade ni coup nous mettons les coups bas, ça reste quoi. Tant que Mali ni France bétan, on a t'édable. Moi, mais qu'il soit vigilant seulement, comme on a dit. Au sera quelqu'un qui a dit que Mali a ira ko siga foyi t'a la ko G5 Sahel ko bɛ cogo min ko gɛlɛyaw bɛ a baara la walasa an ka taa joona Mali y'a yira communiqué kɔnɔ k'a fɔ ko G5 ɲɛmɔgɔya tun kan ka di Mali ma kabi wagati jan pataki cira G5 ɲɛmɔgɔw ma k'a f'u ɲɛna k'a fɔ ko présidence min n'a kan ka munumunu an ni ɲɔgɔn cɛ a turu sera anw ma a ko bɛ cogo di sommet dɔ kan ka kɛ anw fɛ yen nɔ a ko bɛ cogo di k'u y'u sen koronto o sababuya la bonya tɛ fɛn min kɔnɔ karama t'a kɔnɔ ko anw bɛ bɔ a kɔnɔ parce que an b'a daminɛ la. Isa d'abord ne dabali bana quoi. Quand je dis dabali bana ni Mali en Mali on a mais comment avec par rapport à la communauté internationale par rapport au plan militaire rarement mais G5 Sahel est trop fort tourné depuis un certain moment. Pour moi ni Mali a décidé depuis très longtemps. Kabwala. Depuis Mbora on a Barkhane a décidé Qatar. Barkhane a décidé Qatar Issa. Depuis ni en sonna de coopérer avec la Russie. C'est-à-dire rester dans le G5 Sahel n'avait plus sa raison d'être. Tu dis moi G5 y a un demandé Sahel ka jamana de. Issa G5 Sahel projet John m'a apporté Nations Unies na France. John m'a kokoroma do en général France. Sorasia ere bara famba jumeni Issa c'est le renseignement. Sorasia ere bara ere joli me fait mi ko renseignement et d'aller la bi ku France ni Russie dans la situation actuelle ils vont partager les renseignements. Donc de ce fait, en G5 Sahel là, nous Kokoroma Domba et français, nous sommes avec les Russes et renseignements n'est sur la CRF Fambay. Donc c'est logique qu'à boire qu'on a. Non, c'est un manga clair à Nyemoya non fait qu'en fait. Voilà tout le problème. C'est bien Malik Manga Nini. Quand je devrais avoir la présidence, le fait que j'ai pas eu la présidence, ce fait, le fait qu'on m'a me voilà, ça dit Domi Barkhane Tagara. Et qu'on a demandé à Barkhane de partir sans délai, de manière française, c'est-à-dire la suite logique là, c'est moi, G5 Sahel là.
Or, non, c'est vrai que G5 ça allait, non, parce que la jonction entre la Mauritanie et le reste de ces pays, c'est le Mali. Donc, le Mali Bora là, ça veut dire que ce n'est pas possible. Donc, de ce fait, ça, Neka Famia là, ça devrait être fait depuis longtemps, parce que ces deux structures, le Mali comme armée, ne peut pas fonctionner aujourd'hui, à l'état actuel maintenant, avec les Occidentaux qui sont avec G5 parce que sur la renseignement et le partage du renseignement ne peut pas se faire aujourd'hui entre la Russie et la France. Bazoum a intervenu au tapo jata aiva okuye angunka ambla dala kasoye ke ko France ya ira olula kafoko ani on se ka baraga nyo fa ala kasora on G5 kono est-ce que on de dimina ka bo est-ce qu'on m'a poussé à la faute de kana bo G5 kono? Non, je pense à Flaberedo. Premièrement d'abord quand pousser pourquoi? Parce que ni ataka la G5 et Djamana Nani ni Mali Borala. C'est des pays qui s'entendent avec la France. Donc, ni Maliko. Burkina Taïde. Burkina Taïde France. Burkina Taïde comme ça. Non, il n'y a pas de problème avec le Burkina n'a pas de problème jusqu'à peu de contrat avec la France. Donc, si ça, ni on doit faire, anga France ko era bola. Mali beka nyini ko kanga ke bilatéral. Burkina Boré ala mame. Mauritanie délégation Boré, Tchad délégation Boré. Mais hanaya ki bilatéral, les partenaires du Niger de ces pays-là, c'est toujours la France. Au fana te nyewo ema djembe yoro membit bébé ka do yoro de nyini pour que ikaseka la kana. Tu ne peux pas te protéger seul. Même si on amène toute l'armée riche ici là, c'est pas comme ça parce que les pays frontaliers là, ils nous luttent quand quel info. Donc dynamique mimbe non, je pense que ou kanga président Sidama, follow ou make, c'est une erreur, c'est une faute. On doit dénoncer ça. Mais qu'il faut quand même voter parce que vous voyez que il n'y a pas eu de consultation. Cela veut dire que parce que comment faut depuis combien de temps sur les réseaux sociaux moi chaman tout me ka kanga bo G5 la kanga bo bon uyoke tegero fora et après la suite c'est comment donc ani Mauritanie doko ko Mauritanie France de boko fait pourtant Mauritanie de beka na système pour kanga solution nyina la mais ni ani Mauritanie fana tiana système ani Niger teka kankilen fo Burkina c'est l'incertitude comme on est en train de dire mais regarde les autres pays, le Sénégal, la Côte d'Ivoire, ça c'est des pays qui sont dans les girons de la France. Donc isolé là. Non, non, on est isolé diplomatiquement, on est isolé économiquement, mais ni en Yerbek en Yer isolé. Parce que moi je ne suis pas de ceux qui pensent que la Russie va nous sortir de ça. Non, non, Mamadou Kan l'a dit la dernière fois, si tu vois Paul Kagame là, c'est parce que les Américains ont tracé un chemin sérieux à Paul Kagame qu'il suit. La démocratie. Hein? Non, non, pour te dire, mais notre cas c'est différent. Et regarde Djamana Mounoube en Dafé. Quelle est la position de l'Algérie aujourd'hui? Quelle est la position de l'Algérie? Vous pensez que c'est la... Non, c'est pas clair. C'est pas clair. Donc, problème ben aujourd'hui, ne connaît en Dafé Djamana Nounou, n'est Chila, n'est dans la même mina. Donc, il faut qu'on trouve la solution de s'entendre quoi. Diagouya en nous bene. Sinon, on va se faire aider par la Russie à travers des vols. Maman, quand pousser isolé quand il y a une France il faut que quand isolé est-ce qu'en finalement on est laissé piéger quand on est isolé parce que Tchad est un partenaire stratégique quand même le problème c'est que non Namaka il faut double mais que n'entoura Joya là ko se gagner là Tchad est un des meilleurs non c'est pas Malin Tchad problème que Malin Tchad non tcho dans les pays on ni jamana ber non tché jamana trop fort de j'entends pour le terrain au Djamana quel est Nidou. L'initiative du G5 c'est qui? Francis était. C'était qui les parrains 2017 il y a qui sommet organisé. Macron Manu Dioka début nous ni Mohamed Oula. Président Warode à lancement gagnant en fait. Moi j'étais à Koulouba. Les initiatives. Ce que je vais ajouter au propos de Bassoro et de ABC, c'est-à-dire que G5 Sahel c'est seulement la force conjointe. Il y a un projet de développement qui est derrière. L'Alliance Sahel, c'est financé à hauteur de plus de 200 millions d'euros. Le port de Kona actuellement, l'Alliance Sahel qui a projet d'eau. Moi j'ai eu la chance de voyager avec eux à l'intérieur du pays. Quand un projet visité, Djiko, Baloko, même Kalanko, l'emploi de jeunes, etc. G5. Oui, mais Alliance Sahel, c'est l'organisation de l'OBNA, oui, appui parce que quand tu parles de développement, quand tu parles de sécurité, il faut le développement. Il y a développement qui est appuyé. Donc, la Banque mondiale, nous bien mobiliser l'Allemagne, les autres pays européens, pour que c'est qu'en zone, les 5 pays, parce qu'en zone reculée, nous devons développer pour qu'il y ait des tentations, on a des groupes armés, etc. Non, au volet B, non. Chaque année, nous, on paie 400 millions de francs CFA, les Mali, contribution, G5 Sahel là. À quoi d'amener, comment d'amener Tchien de ça?
Comme dame nena galunga là-bas et Malouya, c'est gagné là-bas. Au début, qu'est-ce qu'on nous a dit? Les 5 pays, chacun va payer 10 millions d'euros, 50 millions d'euros. L'Union européenne a dit on va donner 50 millions d'euros. Les 300 millions d'euros, Macron dit que oui, il y aura une conférence des donateurs, on va mobiliser. Et Wari Nyala. Wari Nyala. Galon ne connaît. Moi, j'ai donné l'exemple la semaine dernière du Mozambique. Mozambique, quel est Binouka, Al-Shabaab ou la Kouka Dougou Flamne. Et le président mozambicain dit qu'on a besoin de personnes. C'est un problème mozambicain. On va régler nos problèmes ici. On a besoin de personnes. Kagame de Tarafa et Nop et Kanaketi, Ambede Kelly, ni Mozambique déstabilisé, la Rwanda déstabilisé, Burundi déstabilisé. Il faut accepter que nos forces viennent vous aider. Il a envoyé 1000 hommes au Kalamaba en un mois. Al-Shabaab, c'est l'équivalent de Boko Haram, tout ça. Mais vous pouvez en un mois. Mais nous, on est incapables. Nous, mentalité là, on est mal déstabilisé, la coulou fait déstabiliser. Et puis, on est capable. On est d'amant. Mochita là, on est en frappin d'amant. Quand on est du Nyoma, quand Bamagati Wale Tiglamoro Kela. Ça, on a un problème. Francis Mba Kofé. Ou les Bayeri, ou le Dubaï. En cap, on a des Français qui banco en tant parce qu'ils estiment que Assimi il est illégitime. Donc, Maman Idriss Déby a légitimité fournie. Maman Idriss a trafo Élysée qu'on a reçu là. Mais Macron c'est son parrain. Mais chez Kelo chien flanima fli. Mais il s'est avoir problème. Femme ne rebe Wartable parce que G5 c'est environ 433 millions de dollars. Mogo la foi masro. Non, ils ont 10 millions, 50 millions. L'Union européenne, il manque 300 millions. Le nerf de la guerre, c'est de l'argent. Donc, nous, tu voulons nous dire que les gars nous donc, Bibina, on a et G5 n'a pas compté la blière. Parce que Bazoum ira faut qu'à Sara. Ne malbora la Sara. Mais avant ça, tu vas dire Wakati dollar, on a une coopération bilatérale avec les États. Nous me sommes. Ok, je vois. Avec avant Mauritanie, Mali, on dit qu'on a Mali aussi de bombarder. Oui, mais Wakati Corona, dis débat, on va continuer. Dis débat, on va continuer du coup. On va faire but de nos problèmes. Les gars qui avaient la radio, Ousmane Togo, à la réalisation la Draman Kone, à la résidence na ambe au faut que nous me bela fo aba ambe ifo Mohamed Karambe yanfo Orange Mal ambe ifo ambe Bamsa Sisoko Jogolojo ambe Foli Badi ma tonton Nyang ambe ifo Ibe Brayogo ambe au bela jelen fo Dudu Foli be di au bela jelema Almami Sangata ORTM ka Foli da au bela jelema ambe wasolon ka fo kerengrene yala mamuno ni olube aname arajo bale sanfe ambu bela jelen fo au ka ambe dogo kunwere